Monsieur Bongo san 64 n'a ka denbaya ye Gabon mara kabini san 55 ni kɔ o bilala so kɔnɔ a denkɛ kelen minɛnen janfako la fangacɛni ɲɛmɔgɔ y'a jira jɛmukan kabakoman dɔ kɔnɔ ka kɔn dugujɛ ɲɛ sɔrasikulu dɔ y'a jira ko faso ka baarada bɛɛ tiɲɛna kalataw jaabi tiɲɛna dancɛw datugulen don bi jamana bɛ ka gɛlɛya juguba dɔ sɔrɔ sigiboloko politiki sɔrɔko ani sigidako siratigɛ la ka kɛɲɛ ni kunnafoni ye min kalana jamana jabarani na. Ali Bongo Ondimba est gardé en résidence surveillée. Il est entouré de sa famille et de ses médecins. A kalana sɔrɔdasi dɔ fɛ min laminen don ni sɔrɔdasi kolonɛl jalatigi ye 12 ye minnu ye républicain gardiw ɲɛmɔgɔba dɔ ye sɔrɔdasi basigilen ani mɔgɔ wɛrɛw. Kalata ninnu ma se k'a kɛ sababu ye ka wote sɛbɛn jɛlen danayalen ani bɛɛ lajɛlen ka saratiw dafa Gabon jamanadenw jigi tun bɛ min kan ten kunnafoni nin kɔnɔ ka fara o kan marako min tɛ se ka fɔ ani min tɛ se ka fɔ ka ɲɛ o bɛ na ni sigida mɔgɔw ka jɛɲɔgɔnya tiɲɛni ye ka taa fɛ ni farati ye ka jamana bila ɲagamin dɔ kɔnɔ. Anw jɛkulu min bɛ wuli ni sigidaw lasegin cogo ɲɛnabɔ la n'o ye CTRI Gabon jamanadenw tɔgɔ la ani sigida lakanani sabatiliw an y'a latigɛ ka hɛrɛ lafasa ni sisan fanga banbali ye.